balimaw janfa bado de be ka préparer en contre la Kidali yani nganda do la et anyabe information do la réseau ka ko Youssouf Daba Jawara no Imam Diko ka représentant ku keleme ko mine arrestation de be ka ke Bamako konnana wakati kele ou be nomination de la Kidali bi me ka tiɲɛ bilen de fɔ aw ɲɛna dɔw ko Kidali minɛna Kidali ma minɛ ne bɛ perewu fana yira u la maliyɛn halala maliyɛn yɛrɛ wolo ka ta Kidali ka bila Kayi u ka kɛ Mali ta ye o maliyɛn halala bɛɛ k'a laɲini ye mais ni mun bɛ yen o bɛ yen mais ni mun tɛ o tɛ yen maliyɛnw u ye nomination daminɛ Kidali Front de Libération de l'Azawad n'o ɲɛmɔgɔba ye Algabas Aki Intala ye u ye Kidali ɲɛmɔgɔya ta k'a d'a ma bi awa tubabu ka médiaw bɛ ka filmer Kidali kɔnɔ a bɛ ka réconciliation de kɛ Kidalikaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ni rebelle kun donna dugu o dugu la mɔgɔ y'u janfa u b'olu minɛ k'olu faga u bɛ ko sisan u tɛ k'o kɛ dɛ u ye technique changer parce que u y'o kɛli min kɛ u y'u kogoya mɔgɔw ye mɔgɔw ko k'u t'u fɛ sisan nɔ u bɛ k'u ka erreur mun kɛra 2012 u bɛ k'olu de corriger bi en matière de diplomatie en matière de relations internationales u bɛ k'u ka image de ko k'a jɛ k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲumanw ye bi billahi mena image bɔ k'u yira u la rebelle Front de Libération de l'Azawadi mɔgɔw bɛ ka hali mɔgɔ minnu ka yɔrɔw ci la bɛ ka wari d'u ma bi billahi mena bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɛna bɛɛ sɛbɛnnen bɛ français de ka médiaw bɛ k'u dɛmɛ k'u image ko k'u jaabi ka tila k'ale ta k'ale kɛ Kidali ɲɛmɔgɔ ye o wagati kelen an ɲɛ bɛ minnu na Bamakɔ kɔnɔ fiman ka ɲi jɛman man ɲi an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ wagati na Bamakɔ kɔnɔ dɛ Assimi Goïta bɛ ka a yɛrɛ ka fanga implanté wagati min na mɔgɔ n'ale kunkolo tɛ kelen k'olu minɛ ka ngalon nɔrɔ la wagati min na wagati kelen Mali nɔrɔ bɛ ka échapper an na u tɔ tora objectif laban b'u bolo bi o ye ka Gao minɛ an na ka Tombouctou minɛ an na u ka plan y'o de mais Ala kɔnɔ ɲa u bolo u ka laɲini y'o de n'o ye Gao ni Tombouctou sɔrɔ sa k'o fara Kidali kan u bɛ République Azawadi u b'o déclaration kɛ n t'a dɔn n'a bɛ ɲa n'a tɛ ɲa o de y'u ka plan ye o de ye Front de Libération de l'Azawadi mɔgɔw ka plan ye u ma dogo diɲɛ bɛɛ la u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'u ni jeune mɔgɔ de bɛ ka baara kɛ an ɲɛ b'u la u bɛ ka taa cɛatiri bɔ dɔ kɛ Mali yɔrɔ tɛmɛ na ko Kidali société civile ko k'u b'u désolidariser u bɛ ka taa mɔgɔ dɔw bɔ c'est vrai mais vous savez une chose on n'est pas dans une guerre de communication o ye tiɲɛ o bɛ yen mais marifa de bɛ marifa kɛlɛ a ye marifa ta ka t'u kɛlɛ k'u gɛn ka bɔ Kidali b'u bolo bi wallahi billahi hali Sénégal président bɔra ka kuma dɔ fɔ an m'o fana mɛn dɛ complot dɔ de bɛ ka préparer no fly zone u bɛ fɛ k'o de bila Kidali bi maliyɛn caman tɛ nin yɔrɔ nin kalama bi ni ye tubabu bɛ Kidali bi n tɛ dogo la dɛ Kidali mara t'an bolo bi a t'an bolo sini Kidali yɔrɔ si tɛ bi ka mara bɛ Mali bolo bi hali Mali sɛ hali an ka sɔrɔsiw ka sɛ a tɛ Kidali awa an ka sɔrɔsiw kɛtɔ ka Kidali bila an ye marama fɛn san n'an y'a bɔ Mali tile la k'a kun bɛ Kidali a bɛɛ tora ni mɔgɔ ninnu bolo o ye tiɲɛ de ye Algérie président bɔra ka déclaration de kɛ kunu aw m'o fana mɛn ni Algérie président siɲɛ 3 siɲɛ 4 na bɛ ka bɔ Algérie président ko an ka accord d'Alger kaɲan ba o la ko il faut k'an ka segin o ma o kɔrɔ min ye ka Mali tila en plusieurs morceaux Algérie fana segin o kan bon Assimi de bɛ na ye i n'a fɔ ale tɛ bɛɛ fɛ rebelle de bɛ na ye i n'a fɔ olu de bɛ a to n ka image yɛrɛ yɛrɛ la yɛrɛ n ka taa ɲɛfɛ rebelle de bɛ na ye i n'a fɔ olu de ye mɔgɔ ɲuman ye Assimi Goïta de bɛ na ye i n'a fɔ Assimi de ye mɔgɔ i m'a ye Algérie président bɔra k'a fɔ ko Assimi de tɛ bɛɛ fɛ sisan u bɛ rebelle image ko k'o jɛ ko ɲuman olu bɛ taga wariw bɛ d'u ma wala u bɛ ka taga mɔgɔ minnu ka yɔrɔw tiɲɛna mɔgɔ minnu ye problème sɔrɔ u bɛ ka wari di mɔgɔw ma u ye wari bɔ yɔrɔ jumɛn jɔn de ye wari di rebelle ma n'u bɛ k'o di population civile ma a bɛɛ sɛbɛnnen filɛ n bɛna a bɛɛ bɔ ka yira aw la a to n ka yɔrɔ bɔ ka yira la a image bɛ yɛrɛ voilà n b'a image bɔ ka yira aw la sisan nɔ voilà a y'a lajɛ Algabas malien bɛɛ lajɛlen bɛ Algabas Aki Intala dɔn i jɔ n ka Algabas Aki Intala photo yira aw la pour ceux qui ne le connaissent pas nin cɛ in de tɔgɔ ko Algabas Aki Intala nin de Algabas Aki Intala ye ale de o y'ale de nommé bi k'ale kɛ Kidali ɲɛmɔgɔba ye tubabuw ni Algérie de jɛra k'a nommé tubabuw de y'a nommé bi awa Irisu ma a bɛ se ka kɛ ma peut-être ni Irisu kɛ ni sera ka taa frapper a bɛ diya ne ye mais la question qu'on se pose est-ce que Irisu bɛ sɔn ka taga k'u bɛ avion ta ko ka taa nin frapper Kidali point d'interrogation n'a kɛ ni kɛra ka di ne ye
Nous gagnons qui dans la cadre. Mais nous avons complot de notre là. Complot mécanisme. Wallahi billahi. A ton imagine là. Imagine ganga ira jongo ira la samno. Voilà. Yani nga imagine la moune sebenebe. Kidal Algabas ak intala chargé de réconciliation. Aye comment ina mede. Algabas ak intala. Voilà. Algabas ak intala chargé de la réconciliation a rencontré la population pour appeler au dialogue, à l'apaisement et à la cohabitation. Le Front de libération de l'Azawad prévoit d'indemniser les biens endommagés dont les districts brûlés lors du blocus vers Kidal. Avec mobile d'état 100. Algabas, ima aluka combattant ye pitini nomena ka tega klo koro kofo ka fo Azawad. Abora ayetara la. Atara pitini somogo fi ka wardu ma ka yafa de lufe. Erebelu bole meni sra kura mi zeina. Si ça comme kirali bu yanu ka kirali soro. Dien crimte o mamuke. Mais si ça kirali bu bolo si ça. Ube ku ireke mogo nyuma de sang. Tubabu ka meja obeta ku filmer ku keina fo de mogo nyuma onye. Olu donun kidal ni biche ou te ka arrestation ke ou te ka ta mogo ka sokona karsa de janfanti ou te koke mais olu e parce que olu be fendo de no fait olu be ki munyu ola olu ka kegoni asimiye olu dona kidali ou ba don ou doni kidali ba do mogo be soro kidali munu tolu fait mogo be soro kidali munu de la kolu janfa ka tugu maliko ou ya ou ba don fana ou kidali ka ou tout fait fana ou bo kidali ka ou de negen 600 kadoni waruyi kadoni magandumanu ni ka kina folu nana bende la ube ko technique de ke wallahi billahi neni kelen de fo asimi nyana yananga seni niveau bon nous continuons ni Israël ça ol de bena ye ina fol de mo nyumanyi asimi de bena ye ina fo asimi de grand vagabond ni grand bandit parce que alebe ka mo mine oke tajuru saraw vengeance mo blanyonaw Katabaga, nous ma wuli, a été misuru kama. Et puis, anyabe ou ka kuma do fo kuma chama be, mais amet la kanda do la. Donc maintenant, tataka wuli kata moko kele fou, kele nafanta, nafate kele muna. O amnya galimbo la wakati mina. Erebel ube kuga position renforcée au wakati kelena. Ube kuga image ou koku je au wakati kelena. Entre le bemuna bamako. Ah, Omar Marco, ça dit que folie c'est, au lieu qu'il y a un faranyoronka. Anga différence ou d'acrefe. Non. Faut anga Assimi Goïta de ga fanga consolider parce que Assimi be fait qui profiter ni situation ni fait. Parce que chaque fois ni Mali be kao kono. Aya remarqué. Ni problème de be Mali contre Assimi Goïta be aga fanga to renforcer ka yele. Ale te Mali a renforcer de. Ale rebe position na lebu o anaka korla inde joro ka teme jamana ere kan. Chaque fois ni problème bi. Wakati mina anye angula kame ministre magen ay gouvernement chika M5 be genga bakono parce que wakati mogo akli tout comme mogo be kule la sa Sadio Kamara Sara o ambeka kila abe ki profito la sa mogo ni ale Assimi Goïta mandi ou betaka boro dolu be kungulu konana kolu mine ni nana Bamako I klebe mundela Bamako ka ye rama de be ka nyogon kele ka nyogon bisigi ayta Kidali soumali le problème faut ite Kidali Kidal temporiser no bi erebelu ni population kadi kongo be mun no be nyodo luma ou te ka mogo kele ou te kuta juru sara mogo la ou du ba don fana olu gento la ka bo Kidali mogo do ye tegere fo Mali armée don tola folo en 2012 ou ketola ka Mali nord soro tamashegi fin fa ou janfa ou ya bemene ka do kanteke ka do mais ou mo ke zena de parce que au Jeru kan ou Mali ma yafo maula mais zena ou segilenga na ou ma son ko kede ou kekunyara ou be kanani bendi ou be kanani basiki di ou be kanani kumakan dumani di kasoro jogo mai ntaka fagu kan dai ou mai nde bo technique de do wala sa communauté internationale ka olu ye ina fo olu de mogo nyuma Assimi de biye sa ina fo grand vagabond grand brigand
parce que ale be mogo minɛw de la ale be tajuru saraw de la ale be ka mogo t'ale kunkolo fɛ ale be k'u bɛɛ minɛ nunu filɛ Kidali nu b'a dɔn mɔgɔ dɔw t'u fɛ Kidali ma u tɛ k'olu minɛ bon i ma différence ye sisan hali ala bɛ yɔrɔ na bi hali tero k'i minɛ bu ka fisa ko Asimi y'i minɛ bi n'Asimi minɛ a b'i humilier tero b'i minɛ wallahi bila u t'i humilier malien bɛɛ b'a ye u b'i bɔ télé la i ka danbe bɛ la i ka fɛn bɛɛ bi la mais Asimi k'i minɛ dɛ n'Asimi minɛ a b'i lebu bon John de tero ye bi John de be ina fo vagabond John de be ina fo tiɲɛnikɛla John de be ina fo mɔgɔlangolo John de be diɲɛ bɛɛ ɲɛba la malien bɛ k'o ye organisation internationale bɛ k'o ye finalement a bɛ jouer jamana ka crédibilité a man jamana ma c'est pour cela n bɛ mun fɔ mun bɛ ka continuer Bamakɔ kɔnɔ a bɛ ka fanga de di minnu bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ ci a bɛ na kɛ laban in na minnu yɛrɛ ye tiɲɛnikɛlaw ye olu de bɛna yɛlɛma k'olu kɛ ɲumanw ye k'anw kɛ mɔgɔlankolon ye anw 20 millions président dɛsɛlen bɛ k'anw fara ɲɔgɔn kan ale ɲɛ bɛ mun na a ka fanga a ka fute ale ɲɛ b'o de la bi voilà les problèmes place ko kɛlɛ mɔgɔ minnu man d'ale b'olu minɛ mɔgɔ b'ale a fɔ ko Asimi ka fulan jɛngɛlen don a b'o minɛ rebelle filɛ ka taa nord yɔrɔ minɛ bi u bɛ ka diplomatie de kɛ ni mɔgɔw ye u b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ minnu t'u fɛ o mo tɛ ka se olu ma n'u kɛ ne Mali sɔrɔsiw minɛ u b'olu konuw kɛ mais wallahi bi o bɛ ka kɛ et puis dɔw bɛ sɔsɔli fana tuguni ko Kidali b'a bolo Kidali t'an bolo an balimacɛ Ibusi i t'u jaabi an bɛ ka labɛn kura sabati Kidali kan parce que ça ne va pas situation man ɲi mɔgɔ ninnu nana cogo dɔw la an kama yen nɔ vraiment kuma la surunya la quoi an kun tɛ se quoi an kun tɛ se parce que dans la vie n'i bɛ kɛlɛ fana kɛ n'i bɛ ka se sɔrɔ i b'a fɔ n bɛ ka se sɔrɔ mais n'i tɛ ka se fana sɔrɔ i b'a fɔ mɔgɔ ye tiɲɛ n tɛ ka se fana sɔrɔ donc situation kun man ɲi mɔgɔ ninnu caya fɛ u caya fɛ o de kama an y'a fɔ ko ka tali kɛ o de kama an ko ka tali kɛ toujours parce que n'an ye tali kɛ o de b'a to n'an cayala a ka ca ala fɛ an bɛ se ka baara caman kɛ donc du coup chef d'état-major général des armées ko an bɔra Kidali an seginna ka na Anefis ni Kidali cɛ a bɛ sɔn ka taa kilo 130 ɲɔgɔn na 135 ɲɔgɔn na 135 kilomètres an seginna quoi donc ko an tɛ an bɔra yen nɔ k'an ka réarticulation kɛ an ka réadaptation kɛ an ka an yɛrɛ réadapter k'an bɛrɛ bɛn situation ma quoi donc an tɛ tuguni o donc maintenant mɔgɔ caman de bɛ yen vraiment mɔgɔ caman bɛ yen c'est-à-dire n'a fɔra et puis dɔw de bɛ réseau kan quoi mɔgɔ dɔw de bɛ réseau kan sɔnni u b'a publier an ye Kidali minɛ an seginna ka bon ne ko mais ɲɔ cɛ a fana ka nin dabila sa parce que a bɛ k'o min fɔ mɔgɔ bɛ k'aw lamɛn mɔgɔ bɛ réseau kan mɔgɔ bɛna kule k'a fɔ oui an ye réseau minɛ an ye Kidali minɛ alors que c'est pas le cas c'est vrai je pense que dans la zone Kidali ma surunya la sɔrɔsi dɔw kan ka sɔrɔ a yɔrɔ la probablement a bɛ se ka kɛ reçu dɔw fana bɛ yen peut-être mais Kidali dugu kɔnɔna yɛrɛ fɛn min dugu kɔnɔna ye mɔgɔ ninnu de bɛ yen quoi hali kan yɛrɛ lorsque an bɔra kan kɔnɔ tuma min na donc mɔgɔ ninnu u nana kan kɔnɔna na u nana yen nɔ mais au départ u tun tɛ se ka na kan kɔnɔna mais qu'est-ce qui s'est passé parce que an ka Ibusi ma fɔ sa ko Kidali t'an bolo wa a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ni ne hɔrɔnya ye quoi wala ni ne hɔrɔnya ye wagati min na an bɛɛ kunkolo bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ de tun bɛ fɔ hali n'an ka sɔrɔsiw fagara an tun b'an k'u sara cɛ an ka tiɲɛ fɔ jamana ka jɔ sa a bɛ maliyɛn dɔw kunkolo hali sini ko Kidali b'an bolo koyi dɔw ne wele bi ko Kidali b'an bolo ko Segu Tunkara qu'est-ce que b'a kalama ne yɛlɛla ne ye téléphone tigɛ Ibusi ye Asimi dɛmɛbagaba de mɔgɔ ni Asimi ma suru virement tɛ i y'a virement ni fɛn fɛn n'a ta u sini Asimi ma suru ka Ibusi bɔ mais ne bɛ da o yɔrɔ la ne tɛna kuma wɛrɛ fɔ ka da o kan mais Ibusi bɛ transition fɛ a bɛ Asimi fɛ o tiɲɛ de maa tiɲɛ de fɔ c'est-à-dire propagandiste nkalontigɛla taɲina dɔ de nana don transition kɔnɔ kan kɛ ko nkalon de bɛ marché k'o don maliyɛn caman kunkolo la minnu ka duru fila ma tan bɔ olu fana tugura o kɔ wallahi ni ne Segu Tunkara mɛn bi ko Mali armée taara Kidali bɛɛ minɛ k'a di Mali ma wallahi billahi ne Segu Tunkara ni ne y'a mɛn k'a kɛra ni Ala ma fɛn kɛ ne la ne bɛ jɔ ko fila kɛ ka Ala fo parce que o ne ka laɲini di mais ni mun tɛ a tɛ yen an mana bɛn di an bɛ kɛlɛ de kɛ dabara tɛ Kidali libéré o filɛ u bɛ ka technique min k'a lajɛ bon n'an wulila k'an bɛ taa ninnu kɛlɛ sa anw de bɛ kɛ kɛlɛkɛla ye sisan
Déjà, nous donnons Kidal, ou te kata Kidal ka ofaka. Ou te ku venger mogola. Mais follow erebelu kumana yoro mine mogo janfa ou kumbolu faka follow au 2000 anyina 100 ans anani nous rébellion mon kara 2012 wakati la ou donna dugo la otara ke faka ludi. Mais zena moke ou zena ou donna ni diplomatie di parce que toi vous be fait ka Mali norera de mine ka tumba. Mais ou te keni fereye fere mi ou donner ou be diplomatie di. Ima siri fanatai. Siri terretero dontola. Ma fongo, il y a eu des incidents, c'est vrai. Mais voilà, on m'a tout venger, mon rôle. Assimi be vengeance de là. C'est-à-dire, Assimi bin a fourni, un démissionnaire à Manta, ça va quoi. Il est immature. À Haklika Doron. Wallahi. Bon, allez, quand on est allé de Benaye Morodjou. Et ma Algérie commence à Assimi Djalaki, à quoi Assimi des problèmes. Bon, ben de façon, Assimi des problèmes. Bon, finalement, Job a dit, Munumbe ka anga jamana ci jori bina ta dolu masisa parce que Assimi Goïta be ka Mali sharia be soso ay constitution soso constitution ba ira ko ali président nga to fonction klina avec ka taka reke ministre de la défense ka reke ministre de l'énergie avec ka mogo mine ka vidéo manubla ka mogo buruja ka Mali on ko do nyona wati kele marfatiki munumbe ka nkele munu ye nyogon fa ka nyogon ba fa olu be teke nyogon makka yafa nyogon ma alete yafa mogo madai ale bulu occasion de toujours ni parlo ni jamana be ka ta kaula ale baka fanga to renforcer mogo ba fo ale soso ale kango kele ale bo mina ben galo norola aboti abo cinéma ni bola wakati mina jamana be ka klala. Voilà la réalité de mon pays. John ebi bay faso la mama ta faso fe ale nyama de ngafsani ne dum baro nete nyama de ne halala de ni ki bay faso la oye nyama de asindi awante ay halala di anye wurutan de ni urutan de ni bado kuma do urutan de me ga mufo me dauma alaka tien bange maliko la Assimi Goïta avec Mali blaga ta kawde kono awana man kolosi jobe dini manma on de beke jaragi tuye monnaie o saya ni monnaie di a benalati aka